an kanuba dɔw bɛ yen maliyɛn denw don y'an wele i ka dɔn k'a fɔ auditeurs fana bɛ Burkina u ka ca kosɛbɛ maliyɛn den fɛn fɛn bɛ Burkina n'u bɛ k'a lamɛn an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn nka min ye Burkina bɛ dɔ bɛ yen ale bɛ Mali la ale bɛ Nura FM lamɛn Nura FM ka d'a ye a ye weleli kɛ a ko a jɔrɔlen don sabu anw bɛ Mali la anw tɛ Mali nafa dɔn olu minnu bɛ kɔ kan n'u nana sigiyɔrɔ nana bɛn Mali ma Mali nafa ye min ye olu b'a dɔn a ko an k'a fɔ maliyɛnw ye Ala yɛrɛ jati kama u ka sabali nin tɛ ɲɔgɔn sama waati ye nin tɛ awa i ka dɔn an k'an kɔ don ɲɔgɔn ma nin t'o waati ye ne ko a ma n ko n balimakɛ awa i ka dɔn tɔgɔ in de bɔra n kɔnɔ nka n'a y'a mɛn a b'a faamuya siga t'a la ka foli b'a ye k'a ni cɛsiri mun b'i ka téléphone na tan mun ko la de a finnen don dɛ hali n'a bilennen don kɛ e ka mun b'o la tiɲɛ yɛrɛ la i ta in kɔni tiɲɛ na téléphone ɲuman t'i bolo nin ye aramu nin tɛ téléphone ye nin ye kabako da ye e yɛrɛ tɛ nin minɛ ka yala ne bilen yɛrɛ a jara to kelen ka téléphone di fana ma e fana bɛna dɔ fɔ ne ka banbagati ma e ta in a ɲɛ bɛɛ kolokolen don hali n'i y'i farati ka naji kɛ nin ka wulu tɛ gɛrɛ a la o ye ɲɛma yɛrɛ ko ye bi ayi ne kɔni bɛ k'a f'i ɲɛna don sinon nin cɛ tɔ tɛ bura i ka cɛ ye a bɛ ka n dan sɔgɔma tɔ t'a la o bura e tɛ nɛgɛjuru in na tɔ foyi tɛ téléphone na wa ni chargeur de bɛ yaala o kɔni ye tiɲɛ dɛ chargeur kelen bɛ so kɔnɔ kelen bɛ bureau la dɔ bɛ mobili kɔnɔ siga t'a la an bɛ dugawu kɛ nin bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ o nin bɛɛ ye ne baba nɔ ye awɔ nin bɛɛ ye ne baba nɔ ye baba Adama don a ti fɛn fɔ a ka ɲi baba Adama n'i y'a ye ka téléphone bɛ lagosi baba Adama nɔ don n ti fɛn fɔ o wa n'i y'a k'a la n bɛ téléphone kura sɔrɔ sisan n bɛ Basegin de wele sisan Basegin n ka président a k'a kɛ n ko a k'a kɛ a ye Damagaji bɛ taa Amérique ko ye n ko Basegin k'a kɛ kana kɔrɔbɔ a ka kɛnɛ tɛ nin ye a k'a kɛ kɛ nɔgɔ ne nin dɔgɔkun in banna i bɛ ka n tan bi Basegin Keyita ne ma téléphone ɲɛmaa ma i ye ko sɔrɔ baasi tɛ maɲan bɔre bɛ fɔ ka waliban dɔn kaburi nɔgɔ Basegin awɔ i ye Segin ne fana i ye Segin ne magasa ye ko walayi y'a jumɛn ye ɲɛmaa bɛ ka talo a ka téléphone nɔfɛ tɔ t'a la de o hali bi e b'a la ko walayi Segin ɲɛ b'a la o tɔ kɔni t'a la minɛ Basegin Keyita min ye président n b'a fɔ ka waliman dɔn n tɔgɔ Ayida Cɛ don an bɛ foli tɔni lase a ma n'an y'ale fo an bɛ foli lase min ye Ousmane Bagayogo bɛɛ ko a ma ko kɛlɛ international n tɔgɔ Stade Malien de Bamako ale dili ba dɔ don Ousmane Bagayogo min ye awɔ i k'a dɔn OB a ka parking de tɔgɔ y'o ye Ousmane Bagayogo n tɔgɔ an b'a fo awɔ bureau kura sigira a donna bureau kura la Stade Malien tɔgɔ la an b'a fɔ min ye Cheikh Diallo ye k'u cɛsiri an b'u kɔ anw ye sadiso an tɛ bilenma ye dɛ anw y'o ye dɛ anw t'an ta dogo dɛ voilà an ka taa fɛ dɔrɔn Umaru Ngoyba fasiri an bɛ don a kɔnɔ télé la fasiri min b'a ta awɔ i k'a dɔn a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u ko a ma ko Soir de Bamako Umaru Ngoyba a de kuma bɛɛ Umaru ko awɔ i k'a dɔn an ka taa Segu Daka Gunga min ye anw ka premier ministre n'a bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ ale don dɔgɔ a ye jaabili kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ awɔ i k'a dɔn bɔ ka bɛ ale kule banbaliw la kalataw bɛ se ka kɛ cogo min na n'u bɛ k'u sɛbɛn awɔ i k'a dɔn communauté internationale la min ye awɔ i k'a dɔn Segu anw ka belebele n'o ye Choguel Kokala Mayiga a kuma a ko u bɛ fɛ k'an pousser k'an bila filijuguba la wa ni Ala sɔnna ma u kɛn bɛ ka janjugu min tari anw ye ni Ala sɔnna janjugu in an tɛ bi a kɔrɔ Umaru Ngoyba a ka baabu don a ko premier ministre min bɛ anw kunna bi n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ min ye awɔ i k'a dɔn Sibirido min ye Sibirido Numakolo tile 13 nɔgɔ a y'i kunda dugu kan dugu min bɛ yen n'a bɛ Segu ko fɔ dɔwɛrɛ tɛ min ye forum national sur l'entrepreneuriat des jeunes et des femmes a na kɛ o cérémonie de tun bɛ yen n'o ye awɔ i k'a dɔn ɲɛnajɛ ye o kuncɛ waati o de kun sera o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga a kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na n'i ye wulikajɔ jate minɛ i b'a ye k'a fɔ Choguel a taalen kɛnɛ in kɔnɔna na yɛlɛmali minnu bɛ yen ani i k'a dɔn hakilina minnu bɛ yen a ye awɔ i k'a dɔn fɛn caman ɲɛfɔ awɔ i k'a dɔn limanaw ye k'a jir'u la k'a fɔ pɛnpɛnnijugu min bɛ yen n'o tan bɛ ka ɲɛsin anw ma communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ani diɲɛmaa tɔ fɛ yalisa kalataw bɛ se ka labɛn ka bɛn awɔ i k'a dɔn u sagona waati ma k'i k'a dɔn k'anw tɛna don o da fɛ k'o de siratigɛ la nin soldat min filɛ nin n'a bɛ soldat politique ko fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga donc Ala awɔ i k'a dɔn a ye wulikajɔ kɛ k'i pan i b'a fɔ jakuma wara k'i ɲɛsin maaw minnu bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn an bɛ don min ko bi n'o bɛ ka kumakan fɔ kumakan minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ sababu ye k'an lafu yalima k'an lagosi a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn politique ɲɛmaa
dɔw be anw ka ba maliba in kɔnɔna ndɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ de kɛ min bɛ se ka to transition awɔ i k'a dɔn a bɛ lagosi yalima a bɛ se k'a sen tigɛ kɔnɔ Hashimi ka bara droit a y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni cɛsirilen don ni Ala sɔnna a ma ko minnu bɛ kumaba la k'u ka dɔ kɛ kuma na ko hakilina ni miirina de bɛ olu la olu bɛ ka baara kɛ n'o hakilina ani awɔ i k'a dɔn o miirinaw ye a y'a jira hali bi a ko transition i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ donni minɛ i ko bi min ye awɔ i k'a dɔn minnu bɛ k'u lagosi minnu bɛ ka kuma caman fɔ don na nataw la u bɛn'u makun sabu awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ ka kɛ ɲɛ ko kɔnɔdimi tɛ ndɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛdimi don min ye awɔ i k'a dɔn soir de Bamako min don o ye Umaru Ungoyiba ye a y'a jira k'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga a y'a jira ko awɔ i k'a dɔn ale kɔni bɛ donni minɛ i ko bi politique maa dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ ka wo fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko awɔ i k'a dɔn ale jura kosɛbɛ a ko de siratigɛ la dabari banna sabu n'i ye jateminɛ kɛ anw yɛrɛ ka jamana in kɔnɔ politique tɔn dɔw bɛ yen o ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ lahaliya min na o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ ka maa kamana gan sabu bɛɛ ka tugu CEDEAO de nɔfɛ ani Faransi olu kungilennaw n'u hakilina ye min ye anw ka politique maa minnu bɛ anw fɛ yan o fana kungilennaw n'u hakilinaw awɔ i k'a dɔn k'u ɲɛsinnen bɛ o de ma a ko de siratigɛ la u bɛ ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ kɛ fo ka kalataw boloda ni dun y'a lajɛ ndɔgɔ jamana in camanjɛ bolo in fɛ ani jamana fan 14 bɛɛ lakanabaliya bɛ fan bɛɛ fɛ ka kala o ye kaliya dan ye maa caman bɛ yen Choguel ka fɔ la a ko minnu bɛ fɛ awɔ i k'a dɔn an ka taa kalata la u ka ca i k'a dɔn n'o ye a ka ca politique ma kunda nka an bɛ don min na i ko bi n'a fɔra ko kalataw bɛ labɛn n'i y'u wele k'a f'u ye k'u ka taa campagne kɛ u ka dugu la u tɛ se ka taa fo ka diɲɛ wuli docteur Choguel Kokala Mayiga a y'o de fɔ a ko politique ma caman bɛ kule la n'i y'a bɔ tan hali maa 9 tɛ se ka bɔ a la a maa 9 si tɛ se ka taa ka t'u ka dugu la k'a fɔ k'u bɛ taa campagne k'a dɔn k'u bɛ t'o kɛ docteur Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn ko fo k'a lajɛ kalataw ka kɛ ka bɛn février kalo ma san 2022 a fɔra nka n'a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ dɛ a ko kuma na sa min ye awɔ i k'a dɔn candidat caman bɛ yen minnu bɛ ka wuli ka jɔ ni mankanw kɛ a ko ni kalataw kɛra février kalo san 2022 siga tɛ a la min ye surasiw bɛ se k'u ka maa sugandi k'u ka maa ta k'a kɛ awɔ i k'a dɔn jamana ɲɛmaa ye hali ta kana tɛ a la n'o dun fana kɛra ko nin politique maa kelenw de bɛ fɛ ka jamana in dafiri sabu u ɲɛ b'a la a bɛ cogo min na o de ka kɛ jagoya n'o dun kɛra awɔ i k'a dɔn u bɛ sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka jamana in filenkolon ci k'a dakolo ci a ko ni Ala sɔnna ma k'olu ti don da fɛ bi olu tɛ don da fɛ sini nin jɛba min filɛ nin n'o bɛ M5 RFP cɛ belebele ko fɔ a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga ale ko filijugu o ɲɔgɔnna de kɛra awɔ i k'a dɔn Boubou Cissé a kɛra de awɔ i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita la élection législative k'u pousser jagoya fo ka t'o kɛ u y'a kɛ a wolola min na a ma dogo maa si la Choguel ye nanzarakan fɔ a ko nous refusons de suivre ce chemin nin sira jugu min filɛ nin anw tɛ tugu a nɔfɛ abada lezina a ko c'est un piège qui va engendrer des contestations populaires nin ye janjuguba de min bɛ kɛ sababu ye wuli ka jɔ ani awɔ i k'a dɔn cɛsiri barika bɛ bonya kosɛbɛ nisɔngoya k'o jira ka funteni k'o barika bonya kosɛbɛ a ko awɔ i k'a dɔn ils veulent nous pousser dans l'erreur mais nous n'allons pas tomber dans leur piège u bɛ fɛ k'an pousser k'an bila filijuguba la nka u ka janjugu min bɛ yen n'u y'an dari Ala sɔnna ma awɔ i k'a dɔn k'olu tɛ jigin awɔ i k'a dɔn janjuguba in na parce que a ko hali bi Choguel Kokala Mayiga a ye fɛn caman fɔ a ko Mali bɛ donni minɛ i ko bi Mali mago tɛ élection na k'a fɔ k'an b'a buruja k'a kɛ je m'en fous ye ka sin k'a kɛ c'est tout c'est fini a ko Mali mago tɛ o la bi sabu Mali bɛ fɛ ka min kɛ o de ye kalata ye kalata min bɛɛ bɛ jɛ ni a ye bɛɛ bɛ sɔn a ma maa bɛ na sigi anw kunna maa min bɛ kɛ sababu ye ka jamana in basigi a ko n'i ye jateminɛ kɛ fɛn dɔ fana bɛ yen min kun gɛn bɛ ka Choguel Kokala Mayiga k'a sɛbɛkɔrɔ dimi anw ka premier ministre a ko awɔ i k'a dɔn Mali ani Faransi olu bɛ taabolo min na i ko bi gɛlɛya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko bɛɛ ka bili kunna anw maliyɛnw ni awɔ i k'a dɔn Faransɛw gɛlɛya tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ koyi nka min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi Faransi ye dugu ye cogo min anw yɛrɛ fana ye dugu ye ten an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka ko la ka sɔrɔ nafiki si mi da don a la nakari si ma na anw ɲami an ni ɲɔgɔn cɛ Choguel Kokala Mayiga a ko Mali problème tɛ dɔwɛrɛ koyi min ye awɔ i k'a dɔn kɔfɛmaa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka awɔ i k'a dɔn kala don an sen na k'a ko ɲami o de bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya i n'a fɔ Faransi a n'a ɲɔgɔnna caman Choguel tilatɔ sa a y'a jira k'a fɔ ko min ye awɔ i k'a dɔn olu ka baara ye min fasodenw ka intérêt anw ka nafa o bɛ yɔrɔ min o de bɛ awɔ i k'a dɔn olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ olu bɛ baara kɛ ni o de ye hali n'o y'a sɔrɔ o bɛ maa dɔw déranger awɔ i k'a dɔn ko tant pis a k'u sauver o y'olu ka sira ye o kumana sa an bɛ don min na i ko bi k'olu kɔni bɛ baara kɛ a kɛcogo ɲuman na Choguel Kokala Mayiga Segu ndɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ Daka Gunga a ye min sɔrɔ k'a fɔ Umaru Ungoyiba ye min fara ɲɔgɔn kan soir de Bamako ni anw fana y'a lase lamɛnbaaw ma o ye nin ye i bonya b'a la siga foyi t'a la
Mari Maiga ɲɛma bonya a diyara n ye kosɛbɛ. Namu. Ne ye Suwadi Bamako ne y'ale bila. Kosɛbɛ. Les repères ne b'ale sama ka gɛrɛnna. Ɲɛma a bɛɛ na ta. Mun ye pressé kojugu o de bɛ na ni gwajɔ ye. Siga t'a la. N'o tɛ ni tile binna ka ban. Suma ba wolola. Mun ye Idrissa Maiga. Maiga kɛ a kumalen don les repères o kɔnɔna o la. A ko di. A ko Mali ni Irisi cɛla la. A ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ. Mun ye novembre kalo tile 11 san 2000 ani san 21. Kosɛbɛ. Moscou fe i bɛ na k'a fɔ an ka ministre mun bɛ n'ale ka baara bɛnnen don anw ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli o ma fo ka taa fara mun ye Irisiw ka ministre mun fana bɛ n'o ka baara bɛnnen don Irisi ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli o ma o ɲɔgɔn ye o kɛra Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye kibaruya duman mun o bɔra a kɔnɔna la i bɛ na k'a fɔ ko Irisi kɔni y'a jira k'a fɔ bisimila ti i ka nin ye janfa ye dɛ nin ye janfa ye dɛ mun janfa ni tɛ tɔ tɛ kelen dɛ mun b'a la tete ya tete kɔni bɛɛ bɛ te de mi nin ye janfa ye a janfa jumɛn nin tɛ deli ka na yan a nana a y'a daminɛ nin y'a daminɛ a ye janfa ba i fana t'a fɔ k'u ka dɔ wele nin ye gafojɔba ka te dilan nin ye nin bi barada de nin ye barada de ye dɛ wa a kalama don a cogo la ten nin ye janfa ye alhamdulillah rabbil alamin e ko irisira be cogo di irisini Mali a be cogo di Patrick b'a ka fɔ la a ko kibaruya duman mun kɔni bɛ n'o bɔra ni ɲɔgɔn ye kɔnɔna la o de ye k'a fɔ ko mun ye Irisilakaw kɔni u ye u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna jamana in ka a dɛmɛ mun ye sira caman o fɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye lakana taabolo o fɛ Irisilakaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna ba Maliba ni ka an sɛbɛkɔrɔ kɔrɔma tintin Patrick b'a ka fɔ la a ko waati kun sera mun ye an ka jamana ɲɛma u k'u jɔ jɔyɔrɔ la bolodiɲɔgɔnya mun kun bɛ laadala kɔrɔla an ni Irisilakaw cɛ mun ye ni jamana ɲɛma minnu bɛ fanga la nin waati na bolodiɲɔgɔnma in u ka a kurakuraya Patrick b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kabi san 2012 mun ye an ka jamana in kɔni a binnen don a sen samara o kɔnɔna la o sababu mun ye bandiw ye fo ka taa fara mun ye mercenaires kan mun ye dɛmɛlikɛla jugu minnu nana mun bɛ janfa alimamu kofɔ ka n'a fɔ k'olu bɛna jamana in kɔni o dɛmɛ olu de kɛra sababu ni ka jamana in tɔ bɛɛ lajɛlen ni ka a ɲaami Patrick b'a ka fɔ la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na jamana in bɛ taabolo min kan bi ɲɛma mun ye ɲɛdimi tɛ kɔnɔdimi tɛ wa ɲɛdimi o de don Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye 2012 ko kana bila an bɛ don min na ko bi n'a k'a fɔ ko maliden caman de bɛ yen olu kɔni o fatura tiɲɛni caman de kɛra jamana in kɔnɔna u la maaw bololala fɔlɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ nafa ka bɔ u la Patrick b'a ko a ko nin kɛra dusukasi koba ye ko jamana yɛrɛ to yen mun ye tigi yɛrɛ kɔni ko o ta a la Patrick b'a ko a ko mun ye masa in bɛ ko la ɲɛma o kɔni o tɛ tiɲɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye IBK fanga ale nana dafiri mun ye san 2000 ani san 20 o kɔnɔna o la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye sɔrɔsi sinfin minnu bɛ nin waati na n'o bɛ denmisɛnnin kolonɛli ninnu kɔfɔ olu nana ko in jateminɛ k'a lajɛ tiɲɛ caman yɛrɛ bɛ u b'a dɔn koyi o siratigɛ la u ye ko kɔni ka a ta u bolo o la Patrick b'a ko a ko n'i ye sɛnugu tilelen k'a jɔ ɲɛma siga t'a la kalan o b'a kɔnɔ a turulen b'a kɔnɔ mun ye Faransi ye n'i hakili b'a la san 2013 Faransi ye mun ye an ka terroriste minnu tun bɛ yen u kɛlen bɛ ka diya an kɔni k'o da jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ Faransi y'u ka base ninnu bɛɛ lajɛlen ci ne saba o kɔnɔna u la o Faransi kelen a tilala ka taa mun ye terroriste wɛrɛw labɛn ka na n'a ye an ka jamana o kɔnɔna la olu terroriste ninnu kun ka farin ka tɛmɛ mun ye 2018 ta o kan walasa mun ye jamana a bɛ se ka sigi a sen sabara o kɔnɔna la cogo min na Patrick b'a ko a ko san 8 mun ye force française ye aw ba anw fɛ yan taa tɛ bɔ sisi tɛ minɛ wa mun ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na banbaliciw dɔw de bɛ ka fara a kan ka taa fɛ Patrick b'a ko a ko mun ye Faransi ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na u b'a jira k'a fɔ k'olu y'a dɛmɛlikɛla jɔkulu de ye k'olu ye jamana in kɔni k'u teri ye nka Faransi k'a dɔn mun ye malidenw u ye an janfa hali nin waati na mun ye Faransiden minnu bɛ yen n'u bɛ Faransi yɛrɛ kɔni fɛ mun ye Faransi marabaaw u y'u yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ janfa Patrick b'a ko a ko maa min bɛ fanga la nin waati na n'o bɛ colonel Asimi Goïta n'o bɛ ale ko fɔ fo ka taa fara mun ye docteur Choguel Kokala Maïga n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'olu kɔni ye ko dɔn kɔni ka sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma a kɛra sababu ni ka Faransi k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ kojugu nka mun ye Patrick ba n'o ye Idrissa Maïga ye a ko mun ye jamana faama n'o bɛ Asimi Goïta ko fɔ fo ka taa fara mun ye Choguel Kokala Maïga kan bɔlen filɛ ka yeta kura minnu k'o bolola nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnla ni k'u ɲɛsin Irisilakaw ma k'o sababu kɛ Irisi ye jamana ye mun ye maramafɛn fo ka taa fara mun ye kɛlɛkɛcɛ jolenw kan wa mun ye ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ k'u labɛn k'u nin di jamana o ma jamana dɔ mun ye jamana mun n'a dogolen tɛ mun ye diɲɛ kɔni o la Patrick b'a ko o n'a ta bɛɛ ɲɛma ko dugutigi denbugɔ ale sigi a tɛ bɛn mun
mun ye faransi makɔrɔ a kɛlen bɛ k'i sen don k'i bolo don walasa mun ye an ka jamana anw bɛ se ka kɛ kɛrɛfɛden ye cogo min na diɲɛ kɔnɔna o la mun ye nkalonbatigɛ a b'o de la ni ka taa jamana in na fan bɛɛ lajɛlen o fɛ o siratigɛ la communauté internationale mun bɛ yen a ko kɔni ma sɔn cogoya si la ni ka tugu makɔrɔ ka nin nkalon in kɔni o kɔ koyi mun ye hali mun ye farafinna i bɛna ye k'a fɔ farafinna masakɛ dɔw kɔni bɛ yen u kɔni u sirannen don u b'a dɔn k'a fɔ ko mun ye ba mali o bɛ sira mun kan nin waati in na ko sira jɛlen don ko ni malidenw kɔni taara nin sira fɛ a n'a kɛ sababu ye don n'a nataw la mun ye mali an na kɛ jamana ba ye wa a n'a kɛ don n'a nataw la mali maa si tɛna se ka kulonkɛ kɔni k'o kɛ aw na n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ maa mun de bɛ yen n'an n'o bɛ se ka baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa ɲini kɛ ko o man ka kɛ fɛn ye fɛn mun n'a bɛ digi faransilakaw kɔni na tigaba ko mun ye Idirisa Mayiga ye a ko mun ye nin waati in kɔni n'an ka jamana ɲɛmaw u bɔlen filɛ ka yeelen kura minnu k'o dayɛlɛ ta ni ka an bolo di Irisilakaw ma k'u kana segin u kɔ dɛ u k'u ta kɛ ɲɛta ye malidenw bɛɛ lajɛlen o b'u kɔ fasiri don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ le repère o kɔnɔna la Idirisa Mayiga ale kalimikalatigi i bonya o b'a la Idirisa Mayiga ka fasiri an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sɔgɔ min ye Nouvelle Horizon ne b'ale ta Mahamani Ture ale kuma bɛɛ a ko awa i k'a dɔn hali bi nanzaraw b'u ka jugujuguya la hali bi Emmanuel Macron n'a jɛɲɔgɔnw bɛ ka min ye awa i k'a dɔn kanjuguw da min bɛ se k'a to anw bɛ to awa i k'a dɔn duurunare jukɔrɔji a k'o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ sommet belebele n'o bɛ awa i k'a dɔn sommet extraordinaire n'a b'a ko fɔ o kɛra Guinée Conakry ni hakili b'a la a kɛra sababu ye min ye awa i k'a dɔn Mali ani awa i k'a dɔn Laginɛ sommet in kɛra Ghana de a kɛra sababu ye min ye Mali ani Laginɛ olu ka awa i k'a dɔn fini nɔgɔw tun b'u bolo ji la k'a sɛbɛkɔrɔ terikɛ a k'o de siratigɛ la min ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ale ye ɲangini jugu ta ka ɲɛsin anw marabaa dɔw ma nka a y'a laɲini k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn diɲɛmaa tɔ minnu bɛ yen minnu fana bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma yalisa olu ka Mali dɛmɛ a y'a laɲini olu ye hakilina min di o laɲini awa i k'a dɔn fana ka kɛ sabatifɛn ye o jamana o maa tɔw bolo a k'o de hukumu kɔnɔna na min ye Union européenne donc ala awa i k'a dɔn laɲini kɛra ka ɲɛsin olu ma maa dɔw de bɛ yen sa Union européenne tɔgɔ la ni awa i k'a dɔn bɛ Faransi ko fɔ Faransi kɔni hakili la k'a fɔ ko Mali nan bɛ awa i k'a dɔn ka kɔɲɔ minɛ a bɛ faamuya a k'o de siratigɛ la min ye Faransi n dɔgɔw kɛn bɛ ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ kɛ bi ɲɔgɔn ye belebele dɔ kan ka kɛ awa i k'a dɔn Europe jamana kan awa i k'a dɔn ɲɔgɔn ye ba in Mali ka awa i k'a dɔn finikolo u bɛ fɛ k'olu don ji la Faransi yɛrɛ ye labɛnw bɛɛ sabati ka ko sugu bɛɛ kɛ yalisa u bɛ se ka taa awa i k'a dɔn tɔgɔtiɲɛ ani lagosi u bɛ se ka t'o ta k'o lase awa i k'a dɔn ba Mali ba ma cogo min tɔgɔtiɲɛ lagosi min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn Union européenne i k'a dɔn olu fana bɛ se ka fara awa i k'a dɔn CEDEAO kan cogo min ɲangini min taara ka ɲɛsin aw ma ka se k'o dɛmɛ ɲɔgɔn ta ka se k'o ɲangini ɲɔgɔn ta ka ɲɛsin aw ma o de kama minisiri minnu bɛ yen n'o ye affaires étrangères ye minnu b'u yɛrɛ ka dugu ni dugu wɛrɛ kow ɲɛbɔli ma a ko minisiriw Union européenne tɔgɔ n'u bɛ nanzaraw ka dugu ko fɔ olu kan ka ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ bi yɛrɛ de koyi kalo tile 15 ni ala ka jɛ ye a bɛ kɛ Bruxelles o kɛnɛ kan Jean-Yves Le Drian ministre de l'Europe ani affaires étrangères Faransi tɔgɔ la Jean-Yves Le Drian ale kan ka ye awa i k'a dɔn nin conseil de ministre ale kan ka ye o kɛnɛ kan nka yanni Jean-Yves Le Drian yɛrɛ yanni ale ka taa u ka musonin dɔ bɛ yen nɛndumani kɛlɛkɛlɛ dɔ n'o y'u ka kuma lasela ye n'o bɛ awa i k'a dɔn Anne Claire Legendre n'a b'o ko fɔ a ye kɔni wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian a bɛ taali min kɛ a bɛ taa tiɲɛ don a bɛ taa Faransi tɔgɔ la nka dossier kologiri min b'a bolo kosɛbɛ o ye Mali ta ye Mali ta in b'a bolo mun na a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen Europe dugu tɔw la n'u bɛna taa ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ale Jean-Yves Le Drian ta kun de ka se ka olu hakili bɔ o cogo la u b'o dabolo kan yalisa u bɛ se ka ɲangini ta hali bi ka ɲɛsin Mali ma ko tɛ Mali awa i k'a dɔn u ka ɲɛmaya so ma min ye CEDEAO communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ale ye min kɛ Jean-Yves Le Drian fana bɛ taa de ka to sɛbɛkɔrɔ tintin yalisa min ye awa i k'a dɔn u ka maa tɔw n'o bɛ Union européenne ko fɔ olu bɛ se ka ɲangili ta ka ɲɛsin anw ka Mali ba ma cogo min a bɛ kɛ bi parce que b'a ko a ko Jean-Yves Le Drian min ye awa i k'a dɔn porte-parole n'o ye Anne Claire Legendre o ye min fɔ Jean-Yves Le Drian bɛ taa ka t'o de babu k'o batiri a k'o bɛɛ ka bɔ yen Faransi awa i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ bɛ u da la tuguni gɛlɛya in ye mun ye Mali ka transition bɛ ka don taabolo min fɛ o man d'u ye hali dɔɔni o tɛmɛnen kɔ Wagner ko kuma min n'o fɔra a k'a dɔn tɛmɛnenw na hali bi Faransi ma se ka awa i k'a dɔn dayɔrɔ sɔrɔ a ma k'u bolo la koyi a ma k'u fɛ cogo si la o kumana bi ɲɔgɔn ye ba min bɛna kɛ n dɔgɔ Faransi u bɛ taa dɛ wa u taa kun tɛ dɔwɛrɛ Mali nafigiya ka
taa Mali ka taa an ka ko tɔ gɛlɛya ka taa an ka ko tɔ bɛɛ don galama na min bɛ se k'a to Union européenne o bɛ se ka i ka dɔn anw lagosi cogo min yalima ka ɲangini ta ka ɲɛsin aw ma o tɛmɛnen kɔ min ye Faransi ye u ka i ka dɔn ministre dɔ bɛ yen n'o ye défense ministre ani Rusilakaw ka ministre de la défense a na kɛ hakilina dɔ tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ a bɛ taa ka t'o fana i ka dɔn ka t'o fana lafasa i ka dɔn kɛnɛ in kɔnɔna na a ko n'i y'a lajɛ nin décision min bɛɛ filɛ nin Faransi bɛ ka nin wulikajɔ min kɛ kun wɛrɛ tɛ koyi ka se ka gɛlɛya sugu bɛɛ ta k'a lase Mali ma ka Mali pɛnpɛn k'an tɔ bɛɛ tereke k'an tɔ tintin i ka dɔn dingɛ jugu kɔnɔ o tuma an bɛ don min na i ko bi min ye i ka dɔn Faransi a cɛsirilen don sabu anw ni Faransi ka ko a ma daminɛ bi a daminɛna a mɛnna min ye i ka dɔn kabini coup d'état filanan kɛra an ni Faransi kuma fɔlenfɔlenw bɛ ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ Faransi yɛrɛ i ka dɔn hakilina bɛ maliyɛn jugu minnu kunna i ka dɔn o maliyɛn juguw bi yan olu bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri sugu bɛɛ kɛ a baara k'u ye ko hakilina cari ka se ka baara k'u ye transition mana sen ta k'a da a ɲɛna o a tiɲɛna o olu b'a buruja olu b'a lagosi ni min ka ɲi o ti fɔ ni min man ɲi o de bɛ fɔ sanga ani waati o kumana hali bi fasodenw an k'an farati an k'an janto an k'an cogo dɔn parce que b'a ko a ko Wagner ko nana ka na fara o kan k'a tɔ bɛɛ tereke k'a tɔ bɛɛ nɔɔni faransikɛri i b'a fɔ ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔn kan y'a ye k'a fɔ Wagner ni Mali k'a b'i n'a fɔ an bɛ fɛ ka baara kɛ olu bɛ k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka baara kɛ Mali ɲɛmɔgɔw anw bɛ ka an défend sabu an y'a yir'u la k'a fɔ n'anw bɛ fɛ ka min kɛ an b'o kɛ papali ti an bali lagosi ti anw bali olu ka ɲɛkumu tɛ anw bali mais min ma kɛ fɔlɔ kana kɔrɔtɔ n'a kɛra don min a don a bɛ fɔ nka o waatini kama maliyɛn den dɔw yɛrɛ bɛ minnu wulila ka an lagosi ka transition yɛrɛ k'a lagosi n dɔgɔ Fatirikɛ b'a ko a ko a ma kɛ cogo cogo Faransi kɔni déterminé don a cɛsirilen don a wulilen don dɔwɛrɛ tɛ koyi ka se ka Mali ka anw ka transition k'a lanɔgɔ ka gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin anw ma o ni dɔwɛrɛ ka jɛmukan tɛ dɛ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'a bɛ CEDEAO ko fɔ Fasiri filɛ Mahaman Touré a ka Fasiri don dɔgɔw ka bidon bɔli i bonya b'a la Nouvelle Horizon a b'o de kɔnɔ taa san ni Ala sɔnna a ma i b'a y'a kɔnɔ ne ka fɛn inventé tɛ lundi 15 novembre 2021 a b'a kɔnɔ Nouvelle Horizon page 3 a b'a kɔnɔ a b'a sanfɛ yɛrɛ Ala k'an ni sababa bɛn ami bisimila ɲɛmaa y'a fɔ cogo min na Ala k'an ni sababa bɛn radio ye Nura FM ye bisimila 94.4 murumuru 5 nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 kosɛbɛ NTD Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye a ko di ɲɛmaa i ma ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye kurukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen miirina ye ba tigɛ ko ɲuman ye mun ye bozo kelen kelen kɔni b'a la olu ka kɛ farati ye a banna yɔrɔ so ale de kumalen don NTD Bamako kɔnɔna la Caire d'Afrique ko ko la France ne parle pas de la Guinée c'est le Mali qui l'intéresse Mali b'o intéressé o ne ye Guinéenw ka cɛ in ye Doumbia i ye hali ni ye Doumbia Bomosi sarada cogo i b'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ blague Ala cɛ Doumbia kariyalen don ka makɔrɔ ta k'a kɛ gɛsɛ ye yɔrɔnin kelen k'a bila da kɔnɔ k'a bloc ta kana t'a la koyi Doumbia ne blague pas dɛ Doumbia b'u dɔn k'a tɛgɛ ci e ma ye ko k'u b'u ka médiateur bila ka na Doumbia ko k'a tɛ Doumbia ko CEDEAO mɔgɔw ma kɛlɛ tɛ ne fɛ yen mankan tɛ aw bɛ mun médiateur aw bɛ mun bila ka na pourquoi a kana foyi a y'a lettre sɛbɛn k'a c'u ma bon Doumbia bɛ position min na n'i ye Guinéen jɔ 98% a bɛɛ bɛ Doumbia ka position nɔfɛ a ye tugu a kɔ dɛ anw fɛ yan ni Asimi ko sini ko nin bɛ taa dɔw bɛ bɔ ka t'o sɛgɛsɛgɛ ka t'o lagosi Asimu nɔ don tiɲɛ tɛ ne y'a fɔ ye o n k'an ka communication fara n bolo da Asimu nɔ don fɛn in ka di koyi ɲɛma bɛɛ ka dugu ka di ye n ko ɲɛma ɲɛ bɛ Faransi mun ye latan ne Faransi ye 100,000 bɔ kɛlɛ kama 70,000 a bɛɛ bɛ taa communication ta ma ɲɛna siga t'a la dɛ kuma ka ɲi Ala k'an ni sababa bɛn yarabi ma ne ka basi tɛ hali bi an bɛ taa an ka taa pake ko k'i k'a to tan ko an ka temi cogo ko i k'a to n k'an ka temi k'i ka muɲu i ka sabali pake ko ten jalakɔrɔji pake a pake ko ten pake muɲu t'a la dɛ ayiwa bisimila an ka taa yɔrɔ so ale de kumalen don NTD Bamako o kɔnɔna o la yɔrɔ ko di a ko waati sera an ka jamana in kɔni ka a minɛ walasa mun ye jugu minnu bɛ yen jamana in kana bin u tɛgɛ o kɔnɔna o la walahi yɔrɔ so ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kabi san 2012 mun ye jamanadenw an ma se ka sigi ka kuma kabi san 2012 gɛlɛya mun n'o donna an kun yan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana kɔnɔden jugu minnu bɛ yen fo ka taa fara mun ye kɔkan jugu kan u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa olu yɛrɛ ta jamana ta tɛ dɛ u yɛrɛ ta o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o siratigɛ la caman bɛ yen i bɛ k'a ye k'a fɔ ko u b'o sira ninnu kɔni caman ni o taama sira mun na a bɛ kɛ sababu ye u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ sira o kama nka mun ye jamana ta kɔni u mago tɛ o la a fasoden jugu minnu bɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye san caman tɛmɛnen u ye nafolo mun ni han ŋɛnɛmu jamanadenw kɔni u kɔ han hali bi u bɛ fɛ ka o nafolo ko ye ni ka a tɔ kɔni ni k'o sinsin min ye yɔrɔ so ye a ko waati sera
mun ye malidenw an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa mun ye ka an kɔ da mun ye sokɔnɔ jugu fo ka taa fara mun ye kɔkɔnɔ jugu kan ka an disi da o kɔ la Fatirikɛ b'a ko jamana in binna dingɛ kɔnɔ kabi san 2012 o kɔnɔna o la gɛlɛya ciyama ni hakili b'a la mun ye Amadu Tumani Ture ATT ala ka hinɛ a la ale ka fanga dafirila mun ye mars kalo tile 22 san 2000 mun kɛra téléphone ko a banna a ma banna a kɔni sara a bɛna o yɛrɛ téléphone ko ani tɛ yɛrɛ ye bisimila an ka taa kuma cɛ bisimila a ko mun ye san 2012 kɔnɔna la Amadu ale ka fanga o dafirila a kɛra sababu ye o kana ni ko caman ye jamana kɔnɔna o la mun ye fasoden jugu minnu bɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi u ye wulikajɔ fana k'o walasa mun ye ka ɲɛsin fanga mun nana o kɔfɛ k'o ɲɛsin ma tɛntɛntɛ walasa u ka laɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo mun na mun ye yɔrɔso ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni maa ninnu u tɛ fɛ ka fanga in kɔni ka a bila cogoya si la u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan olu yɛrɛ ta n'i ye jamana ta o mago t'o la dɛ u bɛ se k'u yɛrɛ ta o sɔrɔ cogo min na Fatirikɛ min ye yɔrɔso ye a ko nin ye waati ye malidenw an bɛɛ lajɛlen kan ka an ɲɛ ko dayɛlɛ maa minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ jamana in fɛ maa minnu bɛ k'a fɔ k'u ye jamana in kɔni o jugu ye an bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛ dayɛlɛ ka ko in kɔni jateminɛ ni hakili ye jamanaden jugu an k'olu sen bɔ an na nin waati la Fatirikɛ b'a ka fɔ la mun ye yɔrɔso ye a ko 2012 fo ka n'a bila bi la mun ye jamana kɔni a birisa ɲagaminen don fo k'a fɔ ko a birisa ɲagaminen don jamana fan caman de bɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen binna mun ye bamantuw tɛgɛ drogue feerela jugu o binna olu tɛgɛ o waati mun na sa mun ye jamana kɔni a bɛ ka tila fila ye maliden jugu dɔw de b'a la sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na ko mun ɲɛ ka ɲinɛ ka kɛ o kɔ f'an k'an ɲɛsin kalata o ma Fatirikɛ b'a ko a ko jamana o jamana bɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ni gɛlɛya n'aw donna jamana o jamana kɔnɔ mun ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka gɛlɛya kɔni ka a gɛn ka bɔ yen fɔlɔ mun ye sokɔnɔ kɛlɛ a bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'o ye o gan gɛlɛya o bɛ anw kan o bɛɛ n'a ta k'i bɛ na ye k'a fɔ an ka sokɔnɔ jugu minnu bɛ yen u bɛ ka ko ni ka sɛbɛkɔrɔ tɛntɛn a dun kɔni ne waati ye malidenw mun ye furuku mun bɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la an ko o bila kɛrɛfɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye maliba mun kunna maliba ko a menacelen don wa maliba a bɛ nin kana tunu waati sera an ka fara ɲɔgɔn kan malidenw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sokɔnɔ jugu ka fara kɛnɛma jugu kan an k'u sɛbɛkɔrɔ k'u kɛlɛ Fatirikɛ b'a mun ye yɔrɔso ye a ko nin ye waati de malidenw an kana ɲinɛ nin waati in kɔ cogoya si la wa nin ye waati ye malidenw nin waati an kana sɔn cogoya si la nin ka taa ka an to ne nin taara k'an to ɲɛma ko an bɛna san caman de kɛ ko mun ye gɛlɛya o kɔnɔna o la yɔrɔsoko a ko nin ye waati ye malidenw an kan k'an sigi ka an yɛrɛ ɲininka mun de ɲɛna mun de ma ɲɛ san tɛmɛnen ninnu na ani mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ni kana ni tiɲɛni ye olu dɔn kɔni ko a ka u ma Fatirikɛ b'a ko a ko mun ye nin tiɲɛ waati ye malidenw an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fɛn mun ti ɲɛ fɛn mun kɔ ko an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ mun ye maa mun n'o jalaki don ko a ka jalaki wa maa mun n'a a jo don ko a ka jo ko ni o waati de malidenw ko an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka Mali a bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na gan a kɔni y'a jira k'a fɔ waati kɔni don malidenw ko an k'an farati kosɛbɛ mun ye fasoden jugu minnu bɛ jamana in kɔnɔ ko ka taa fara mun ye jamana in kɔ hana kan ko nin ye farati waati ye an kana sɔn cogoya si la nin waati in kɔni a ka taa k'an da Fatirikɛ don an y'a sama sɔgɔmada na ka bɔ Inter de Bamako kɔnɔna la yɔrɔso ale kalimikalatigi ye Madu bɛ ka ɲɛmaa bonya o b'a la ndɔgɔ Amara Njayi bɛ k'an lamɛn an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ndɔgɔ min ye awa i ka dɔn ka foli tɔnni k'a lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma hali bi an bɛ taa ni kunnafoni min ye Yusufu Konate ale ka baabu bɛ an bolokɔrɔ Yusufu ka baabu bɛ sɛbɛnden min kɔnɔ o bɛ awa i ka dɔn Soir de Bamako ko fɔ o de siratigɛ la min ye awa i ka dɔn Yusufu awa i ka dɔn a kumana a ko jamana cɛmancɛ bolo a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka tiɲɛ fana an k'o fɔ ɲɔgɔn jamana faamaw ka wuli ka jɔ kɛ jamana cɛmancɛ bolo k'a lajɛ teliyala politikimɔgɔw ka kow kana kɛ sababu ye k'u laɲinɛ jamana cɛmancɛ bolo kɔ a ko de siratigɛ la population min bɛ yen n'u bɛ Baɲangara k'u filɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a ɲini awa i ka dɔn anw ka cɛdenw n'u bɛ fama ko fɔ k'u kana joona yalisa min ye awa i ka dɔn cɛmancɛ sira ninnu bɛ se k'u lakana cogo min o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jɛnɛkaw yɛrɛ awa i ka dɔn u tun ye sira u y'o bloqué min bɛ se ka to Maribugu n'o i ka dɔn k'a fɔ ko kanabila bɛ se ka di olu ma cogo min sabu olu fana sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don sɛbɛkɔrɔ ɲaninen don a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Yusufu Konate a ko population min bɛ yen n'u bɛ cɛmancɛ bolo fɛ mɔgɔw sanga ani waati menace jugu de bɛ ta ka ɲɛsin u ma n'a bɛ awa i ka dɔn faali ko kuma n'a b'o ko fɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ jaso k'u latunu dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ fa sanga ani waati a ko de siratigɛ la awa i ka dɔn jamana cɛmancɛ bolo a population
bokoro dibina u wuli ka jokke ku kan nisongo ya ko jira jango teminya away kado population ya anyini jamana fama u fe u ka fere ani dabali ke sabu gela jugo mimbe ani bingani waliya mimbe takanye sholuma wati bela jerele o fenyi femina ti benjugo shila ako jumado kalu klita ani flano benano von koluma san 2021 minya away kado region mimbe na be banyangara ko fo amajele ko bela jerele bora e fara musuka demisen fara ma ba koroka bi jamana chamanje bulu fe ako region de banyangara bo be doni mena ko bi minya nyeni kelaw de ko ni shurule mbe o yoro nga ko nga ani wati ba ye ka fo ma chama de bi minu ngoni ni kumbi toro o de ato mo bora away kado ma minu sukandira no eliwe ulu bora abbe bora katama ka damene centre culturel nyaka tembeli ala nyaka be yendo nyaga tembeli mbe chokoro bayin don ko jugu ala ka hinala ya rabbi ala ka daro ami ndo ne enda fongo do no ti nyaga nyogon wartigi soro sa nga aka hadama deya aka majigi aka sabali aka mo farale nywanga endo akuma kacha asromandi wallahi nyaga tembeli aka sofle buga sumbugula sigatala nyaga ka bureau membe nakura ani ka to assemblée la anglais yoro kundu ni chen no nyaga ni santri ni bayangara ka we fen to da nyaga tembilla anaka kan ma politique ko do hal bayangara ka we asugandi fire de segana ko kwa kan dipti ala o de atu sandri nufla adaral ni mabal naw ndo ne awe kado yoro indamene na centre culturel nyaga tembeli kata kunja gouvernura banyangara awe kado o yoro ye awe kado wulika joke de declaration do o takudi o konna na kado kafo banyangara do no ka dugu awe kado minye chimanje buluy abel halia mina anabe gelamina kado kafo uyo de tani ko nyefo o kulila mongala de kajira kafo minya awe kado jamana fomo ko ni be fenjama nyefuyi o kado kafo gelen awe kado anyonye mbe ko sobe kulu ye fen sugu beke ka flindo ka galmadu ka ko sugu beke a nyefo jamana nyamo away kado ku makaladu nyina ka benni away kado luka gelayi bela jele temenengo ka bu jamana famo yere ka jugo mi anika do kemme ka waliya min ta ka nyeshi olum ko lumu de fomya tugo shila ko route national numéro 15 wati bela jerele ikado ka foko bingani waliya o de beta ka nyeshi ma o yoroina o temenengo ka buyi jigine away kado ndogo to suma be dola wati bela jerele o be soro ni fikini mi mvana ke furula to suma de bita takata do ulula ka soro ka bela jele suma be jeni ka be bampeu ka kera so buye min ye deflation tiara ko so be sabu ma chama bulla to tara kuru bankas min ya away ka do banyangara duaza nanyo nan chama u be déplacer ka ta yoro chama be akoni ala je ibay ka fo amedoni mena ko bi ma chama mba de bi ni ko kiba nyefo akuma ka cha ko so be ako ma ke mo wulumvla ani ma konondo ulu ye mo ye minungo ni fara min ya away ka do baga misenu ulu ko ni away ka do ni usera ka tani mi obitano e ka tadu mi no ba adula 20000 déplacés ma ba muga ndo ka do ka fo ulu ko ni u yere nyini akodi strategela muto minu be semvlama ni senzawo mo wati be ulu ko ni ubit mine be ndara ki katanu butigi utito tasuma bidulula ndo ka do ka fo kanga na nyaka jamana chamanje buloyin ndo ka do ka fo kwa gelera o gelera dai ma jamana famo ku ka laje sabu ni mbebe ka dawka o jamana famo ka makumi mbeka ke de fe mi na be ka ulu ka bana gwa akote menengo ka bu ne jete menega hali ko soina mobili do gbe away kado bingani wala tara ka nyeshuma ka tanu mobili jamana famo ma communiquer ke dangu te ka kala du nyina ka benati ako mo lube min la nyini o de fama no yanga sorosui ka laje ka mo bla ka ta telela ka ta yoro in lakana o ka patru ke uni away kado dana ambasago dana ambasago bi yoro in don ko so be bi se ka to mo bi se ka kishi bi se ka to jamana ko do bi se ka lafia bet menengo ka buyi kle saba o kofe banyangara ta temenengo min ye jene ka o de flaka wuli ka joke ko ka carrefour ko bloquer carrefour in bloquer liti dore ndoko ko ka laje mare bu ko toro de buka min ye abikalo fla bobi do jadi su kembe ka hirike ka nyeshuma mati do mati bo uti dumunike e ka do kongo ere bika dofa kuma ni mbege lewdi jamana fomo kangu haklito mina be se ka to away ka do lafia bike chugumi population ya dira ka fo ni fere make dabali make ndo do na tolo lube kla ka botugunde ko bora bila kalde kuma mbi do ke ala ka ni sababu be Yusuf Konate ko ni aka fasiri soirée bu mako ka bidon boli ko na bala
soit de Bamako ma foli abeta nu kusegere nyema ne soit de Bamako ne ale bla indépendant ne ba ale samaka gerena ni mina ka faraninga aba buguni wa aba achaya Masiro Diop ale de kumale odo Masiro godi ale bi mu lakana balia o mu nyene no bajangara sira kata goshi mu bangasi mu Masire akumale odo akoko ni wati laba nuna bena ka fako ma chama ni taraka tunu mu nya mashitu utawro don ko mu ni sira no bajangara sira fo kata bla mu bangasi o sira ola Masiro Diop akoko abeni nga wati ni koni obo malidon koni ambiga balika femuye na fo ibora ke dado sira mu na sanobe urute national 15 nobo okofo mu nye sira mu na abete me bajangara afo bindu sajo baba ni bindu sajo binywana ko salam alaikum da baba o ko se bada ba se badu mega afo me akuma ngoro kuma ka bole do awo ko sobe yedadi alla kan ni sawo be ami uli an koro yi awanga fuli be ngoro yi bismillah ko sobe nyama ibe na ka fo bajangara sira ninga ta agushimu ye bangasila wasira do mu ye sira mu na faso sira o ka bon ko sobe kani wati labanu nun koni ula amiga ye ka fo ko munye transport commun munun be e kerengal na munye transport en commun be nanga mako ogo yara ko kata fara munye bangasika munye novembre kalo kletan temene ibe na ka fo ko o kari fla munye ni sira nga ko bamanchu ye sira da ni fla bela jele onye ankare nun ku muka bo bangasi ni ku ka bo bangasi ni ku kunda bajangara yan fa koni o kan wati kelen na don kelen be ki be na ka fo ku ye mamunu soro kare kono ko bamanchu kono tarani ma chama ye mashitu utawro don be sanfa wa be duguma wa mashima ke ala ko odon nyama o bela jelen temeno ko faka boy akomu ye sibiri do no benando bamru kalo kleta ane sabama ibe na ka fo ko mu ye compagnie mumbe nanga mako ogo yara oluka mobili o mnel ko flana ko o kera ga ko sisa munyo o mobili na a mobili kono mawo o tale no yorom na ko mashima ke ala ko utawro kono ko odon fatirga baka fola ako alibi akla jigina ko mu ye novembre kalo kle woro nganya kononto o wati ibe na ka fo ko mu ye mobili flafene mobili flamu no kumbora ko kunda koro o kan wa o mobili flame ku la jora mu ye bamanchu koni o fe ma mobili flame ibe na ka fo ko kelen koni o koni ye duru koni do fiela bamanchu maso ko soro nga mu ngoni o soro la o mobili ni ko sebe ko jeni o ka shishi ni charbon bela jele o ye ma mu kuma o mobili koni kono ma shimake ala ko mobili bolla koni ko o tawro koni ko o do fatriga bako akoko kera yoro la yoro nanga mako paru kateme songo ibafe imbela jele ni yoro mu no be bangasi ni banyangara olu nyanchela ula atriko akuna manya ka foko wati koni ko abiga gelea foka foko abiga gelea manifu ne biga taka tunu mashitu tawro don ko wuli ka jo okaga jona ni sira ko fole na be munye bangasi kateme munye bajangara ofe wuli ka jo ka kanga jamana famo fe wala sa mamunun be nu daire mesri yoro beneno asira ima ko gwa daire mesro to muna lafiya o konna ula ko ko bolu ngoni meshi majoni ma majoni biga ni ke walen taninga manifu ngoni ku usegere jekulu mudanga mako katiba masiba ansardin katiba masina ansardin atemunya amadu kumfa atoka mawkono ukofowa ko siga fontala ni oluka baradi afemu meno be manifi ra konin kamana ga be manu nun kon taka tunu ye mashitu tawro do matado be sampe wa matado be duguma munya masiro jope ako wulika jo okake anga jamana nyama ofejo wala samunye bajangara kaw ni obesiga kishi to muna obesiga munye wa lafiya da ko soro bajangara to muna ko tanga segine doni bala jele mesiga ke lafiya o kono la to makany fatrido so mara na anya samaka bo indépendant o kono la masiro jopo ale kalm kala tike bunya obala manyana nako voilà merci voilà ndo bashite na mungele ya dron kabala nyeda minye kanafo kanake efuga kanake de ko jodi basa ko jodi mama bazawa abaka ni sawo be ndo ambita andu mbita mbise awai kado wati be kata afana be ka buli anabula no fe o de siratigela nouvelle horizon ndo neba leta minya awai kado alimasu alima de kumana ako minye ninjenyi baga madde kele doama sabu Venezuela ka obu ka sanu ferela obu ka yurgurgu no ka kula mundungile ntara alu bokari jalo atoko soro ninguina fasile ke ba ko abaikado alu bokari fana ma bla dagrin dala ko imeni ka kula ani turala abbe nywanda fe alu bokari jalo ako ina manya abbe ninjuina ade ko ni bi akakoto abada boje nega ka dikiri tigila mo na wulula mina abaikado ona bona ko kalamo na dajara mina ejelu tino mabali
baya ke kata la de o de sira tigala parce que ba ya jira ka fo ina fo abi fo wati bela jile ma minglene do o de bi bogo wati be akoni nguma kay invleni alu bokar jalo ni ngoy bi nyeshama alu bokar yere ma minye o de président donere ADP Maliba Alliance démocratique pour la paix ikaro ka fo amedon mele ko bi ADP jey homme d'affaires do ikaro ka fo politique awekado aduno la sa nga be doni mele ko bi alu bokar jalo ambe doni mele ko bi madu mi amakile ku klikile fo ambe doni mele ko bi ako kuma na aka o tableau o de fenye femi na bi ka mado na be ko lu dira ako kuma na kasika sira yere bare alu bokar jalo nye ka bana mini danye ikaro ka fo ko de kama ko mado bi kemme ka wuli ka jo ani ko sugu bela jere leta ka nyeshi alu bokar jalo ma alu bokar jalo kana ka ma bla da girin dala kuy la ka wuli ka jo de kesa ma minu be ni hakil na jugu ni mbiri na jugu bula ndo ikado ka fo bogo jenni ona kuto ona nyena bo alimaso akuni e jetemene ke baye ka fo marsikalo kle duru en 2021 7D do de bora abora nazaro ka city do kan ni abaykado obe capital.fr nabo ko fo Venezuela minya abaykado maduru abaykado no yu ka nyamai ko nyamado ka nyama ko do aledo ko bulungono ni ko ni shinimbe uma bulungono ni mi shinimba ma ko ode ka fo sanu abe alabo chugo mina ka alaykado tana e Emirat Arabu ini kata abaykado aken na fulu ni traffic juguba min fleni u flene ka abaykado ode bo minye president Venezuela Nicolas Maduro abitani awaykado akakunye chugumina wari mje awaykado odebita neka di ama sabu amagobo de la nisanu no ferila 7D capital.fr aye awaykado ani AFP anakutika obinywambulo batirike baya jira kafo kwa ya ajira odila afo enquête do ko ni kera enquête minu no lukera o ko ni nanaye kafo ninje min fleni opposition maude enquête ge kana yeka fo ninjei za Maduro ko san 2014 awekado ayini mbare ndamene no yesonu awekado aboko chejugu ka fere awekado sira jugu fe ayo bolu damene o fere ko jejugu nunde kera sobuye nya awekado 1 milliard d'euros ayo de soro san 2020 awekado konana akoko mana sa sanu numinu fleni ko abu bo Venezuela sanu numbi teme awekado Mali de fe awekado be yele nya nika soro ko blakata Emirat Arab Unis awekado bita fere na manye ka fo abeni njugula o sanu bi bo Venezuela abiteme Mali fe abita Arabi Saudi jamana ka o minye awekado na manye abeni njugula sanu fere la disiba mimbe awon fe na ka fe soro chamangera sanu ko sira fe o fanga la ka awekado ale la gushi yelma ka ko ni ale ta ku danywana akode strategela ma do ko ni be alu bokar jelo klikile ato mado ni ngo dafe nga ka wuli ka joke ka alu bokar jelo ka ta ka to shori ngo ina jagwa Mali journal do awekado ko de ni mbarai akera de ode oke akode akera ko de strategela minya awekado awa aleko ni prevu ksekele ote ubulo minye uyata dron ka do alu bokar jelo ka to ta ka shora akoni article min vleni jongo ala awekado ni mblala bala ni mblala awekado le 5 mars ni mars avril mai juin juillet août septembre octobre e kalo shegi o menade dahi ene jugoide no wakana kono ko ngono sanyu meni ndo ne akodi mblala abikalo shegi mbo akoko mana saminya awekado luyere ya asiban desoro ina fo alimasoye ajira chugo mina ako fangelen dakle alu bokar jelo atogote ala wa ka société FMB ni abi barake ula no ya yere tai uka togote sekele oteni ngoina afrika ba koko de strategala nyingali de binasa mundun kelena awon ben njugu akseblenta kanyo segere ani wati imbijoni den nafa joni ka intérêt ben nina bara dumamba mi vle no be journaliste ya kufo jonu de fana be minu bi feka awekado ni mbarai ka dungala mana ka kese tout c'est fini patrick bako akoko mana saminye ni ngonyi alu bokar jalo marché kese kele awekado madilika dama jamana ngono ama nyini jango te ka foko ka awekado jamana wari ka nyami alu bokar jalo ba donedu ma do mimbi baraka na yere kad na fuloyi wa ka takadi o kada ni nyefe be abe doni mena ko bi o ya aka politiki patrick bako akoko mana sambi doni mena ko bi ni amanya ka fo chugo fo iti kaseka ninjay awekado ka lagushi kaseka la no sira sugu bela jerle kai yalsa kaseka ala gushi akoko mana minya alu bokar jalo minye nimma ko fule minum fleni
ma a yɛrɛ dabali banna a ko nin ko in bɛ se ka kɛ cogo di ka ɲɛsin ale ma ale ni nin ti sira kelen fɛ a ma don nin da fɛ tile kelen maa ka sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ min bɛ fasiri bɔ awa i k'a dɔn yalisa ka se ka ale lanɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'a tɔ kɛra awa i k'a dɔn t'a si dɔn ye koyi jamana in ko a bi maa kamana guwa o tuma Alu Bubakari Jalo a dabali banna maa min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ a ko ale bɛ donni minɛ ko bi nin ko in kun t'a la ju t'a la nin bɛɛ kun ti dɔwɛrɛ ka se k'ale la gosi o tuma dɔgɔ ko in bɛɛ bɔgɔ jeni a ti ɲɛ a taara kiiri tigilamaw a b'u bolo a banna awɔ a bɛ ɲɛnabɔ ye o a bɛ kiiri tigilamaw bolo kosɛbɛ a fɔra dɛ u taara n'a ye min ko ni Ture fɛ tɛ dɛ n'u taara n'a ye Ture kɔni fɛ yen ma ɲi dɛ a ye Jalo Alu Bubakari Jalo journaliste do dɛ n'u y'a sɛbɛn hinana ala de bɛ yafa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ kana taa n'a ye Ture fɛ dɛ sinon Ture kɔni tɛ taa ka segin dɛ ale ka ko mɔgɔkɛ do sa mais il est souhait Jalo kana kɛ dɛ kana taa Ture fɛ yen taa yɔrɔ a ko nin maa minnu filɛ nin ye dɔgɔninw bɛ ka nin waleya in kɛ ma o don minnu dɔwɛrɛ tɛ koyi bɛɛ n'i ka wari ɲini cogo tɛ wa lala n'an y'a gosi nin cogo in na miliyɔn b'a kun miliyari dalen b'a kun a tɛna an wele a sabali wari ma di wa donc n'o ma ɲɛ k'a fɔ a bɛɛ ni wari sɔrɔ cogo don nin kun ye fɛɛrɛ de ye walasa ka se ka tɔrɔmɔjɔ sɔrɔ Alu Bubakari Jalo kun nka Alu Bubakari ko ayi nin tɛ wari sɔrɔ ale t'a Alu dɔn nin ko in tɛ fiyewu i ka gɛrɛ a la k'a fɔ ko sɛgɛn b'i la a bɛ dɔ d'i ma nka ka taa nkalon da la k'a fɔ k'i bɛ tila k'a baaba to ye a kuma ka ca dɛ o tuma Ala k'an ni sababa bɛn n ko kɔlɔsitigi de don Alu Bubakari Jalo wa Buye ka maa tɛ di n ko Alu ye tani kelen tigi de ye Buye ka maa don ala don o don Buye ka maa don ale tani kelen tigi de ye Ala k'an ni sababa bɛn ami Ali Maso nin y'a ka fasiri ye Nouvelle Horizon o ka bidon bɔli bonya b'a la siga t'a la ɲɛma indépendant ne b'ale sama ka gɛrɛ na ni ye indépendant ni y'a sama ka gɛrɛ na Mohamed Haidara Cherifikɛ a kumalen o don kosɛbɛ ɲɛma a bɛɛ n'a ta mun ye jalakan soso n k'i mango bɛ bugɔ ni hakili ye siga t'a la wa mun ye binbaatɔ fɛnɛ ale dalakolon tɛ kosɛbɛ Useni Amiɲɔ Gindo a kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye RFI sanfɛ ko mun ye bingali dɔ kun bɛna ta k'ale sɛgɛrɛ ni k'ale jaso ka tununa ale ye ko nka ko Ala de farala ale kan siga t'a la a ko n'a seginna so ko jaabi prévu de caman ba a bolo ye o prévu ninnu ko a bɛna taa bɛɛ lajɛlen da mun ye kiiri maaw kɔni u bolo o kan Amiɲɔ Gindo ko ten wa a ko ten bisimila n terikɛ don awɔ terikɛ tiɲɛ yɛrɛ la il faut faire attention Amiɲɔ Gindo c'est mon ami voilà mun kɛra fosi ala gafe kalan kan ne ko n ko waati bɛ bɛɛ couleur di jamana in kɔnɔ yan ngi ka gafe kalan kan mɛn le cadre d'échange pour une transition réussie ne a ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ Useni Amiɲɔ Gindo bolo naamu a kɔni ye ministre mun bɛ n'o ka baara bɛnnen lakana o ma jamana yɛrɛ kɔnɔna o la a ye foli ta ni ko o sɛgɛrɛ fatigaba Mohamed Haidara a ko nin kibaruya in kɔni ko a binna ten caw Useni Amiɲɔ Gindo président du cadre d'échange pour une transition réussie de la plateforme Jigiya Kura fo ka taa fara mun ye kodɛmu kan nin bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya bɛ Useni Amiɲɔ Gindo nin b'a bolo Useni Amiɲɔ Gindo a y'a yira k'a fɔ ko nin duwaku in kɔnɔna o la i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye bingalikɛlaw tun bɛ fɛ k'ale jaso ni ka turu ni ale Useni Amiɲɔ Gindo ye a kɔni ye kunnafoni ni ka a sɛlɛ a ka mun ye page Facebook o kɔni o sanfɛla o la ko baara nin kɛra ko min ye novembre kalo tile 11 alamisa ni ka dugujɛ juma la ko baara in kun kɛra o don o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Useni Amiɲɔ Gindo ye a ye a dɛmɛlikɛla jɛkulu ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u wele i n'a a fɔ Action républicaine pour le progrès a bɛ ARP o kɔfɛ fo ka taa fara mun ye plateforme Union pour le Mali o b'a a la ADRP ninnu bɛɛ lajɛlen o b'a a la appel citoyen pour une transition réussie ACTR ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u ka dɛmɛ ta ni ka Useni Amiɲɔ Gindo ni ka a sɛgɛrɛ u y'u bɛɛ lajɛlen ɲɛma o bɛɛ lajɛlen ye ko in kɔni ka a kɔn a y'a yira k'a fɔ fɛn dɔw tɛna jɛ n'a ye bi fɛn dɔw u tɛna jɛ n'a ye sini ko wulikajɔw ka kɛ joona maa minnu tun bɛna bingali ta ni ka Useni Amiɲɔ Gindo pour la ka a sɛgɛrɛ wulikajɔw ka kɛ joona ka a tigiw k'u minɛ ni k'u bila mun ye kiiritigiw kɔni ka bolo o kan nka fatirikɛba y'a yira k'a fɔ mun ye Useni Amiɲɔ Gindo ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana ministre mun bɛ yen ministre de la sécurité et de la protection civile a ko kɔni k'a bɛ foli ta ni k'o sɛgɛrɛ o sabu kɛ o kɔni ye danganiya da a ma ko Useni Amiɲɔ Gindo fo ka taa fara i ka denbaya o kan an bɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan a ka lakana ko a bɛ se ka ta baara cogo min na wa a k'a bila hakili la k'a fɔ ko maa minnu ye nin baara in ta ni kɛ Useni Amiɲɔ Gindo ni k'i sɛgɛrɛ wulikajɔw bɛ sen na walasa mun ye a ko a tiɲɛ n'a nkalon ko a bɛ se ka dɔn cogo min na fasiri don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ indépendant o kɔnɔna la mun ye Mohamed Haidara Cherifikɛ ale kalimukalatigi i bonya o b'a la
ndo fuseni amiongindo amindo awaikado kamalembiengene do fuseni amiongindo pulo amba foka walinyumando ani chesiri ani wulika jo minye fuseni amiongindo ni bingani wali atikila mo de kumbina biaka na yere kwa bina fo oni domi na ya fo ni awaikado prevu ni fe undara keneka kuma tina kesawa ambido oke ala ka kishika atanga semo nami semo cousin ifarati ha awo c'est mon cousin. Voilà tes côtés ane. Mais cousin de do. C'est mon cousin. Cousin. Iwan. Sinon cousin fara tes côtés ane. Ndomi ya awaikado o bakel ka facilita. Abe se bangono sebe mi ni atobe mi. Lady do amundi do di. Sebe invana. Den foru yoga kay kuy yere ni kala yen kala nga kay ni bo sebe ni kala wi ka dese ay sebe ni ke akatuka afasiri am diga mun be fe kuma be kuy aywa bashite bete mana ko fa ay karo ko fa na nyenyi e minye buranu nun wulu maka la jede ko be mbi sura lawo abe sura lawo bubu sise ka titri do do wa bubu sise ison bolt abi wa le point droit jimendo et le point do atenia ni do a focus voilà focus do focus abana focus do ison bolt ndo bashite iba fo focus mo ni sebe ni kala wi ukatoka awaikado kaseba unto sebe no ukapaju sanfe bike sobi bara bi noya ambulo ko sobe ndo sera tikela focus awaikado alidu minye aboko kemeni bikono ndo aniduru ukabido mboli minye o bakay eka fasiri do ako bubu sisi ndo haklina ni mirina mingumbala no ye kake awaikado jamana yi amarabai o ye president yi o shudu na kabam peu akuni jetemeneke bubu ko bana fo minye awaikado premier ministre Ibrahim Boubacar Keita aka premier ministre laba o de bubu sisi dongo ala aye awaikado politique aya sebakoro don ni wati laba nungo nana ga minye amedoni mena ko bi ndoko bubu abeka nyini ka dese bubu yere te ka ye bubu sisi atara mi modunge mbeka bubu sisi soro nyini gali tumi asigiledu ako bubu sisi dongo ala awaikado ni jetemeneke akundambe bo akademba ya awaikado Nigeri marala kerengeren yala nyame awaikado bulikata indi dowere burgu ni furgu mi no kungulila anofe wati dama nungo nana ayi fulguso ayo da benengo ka boy bubu sisi ayi to de la be koni hakilda ka foko URD ka bina ke oluka cheboy ka bubu sisi ambedoni mi na ko bi ko yin alaba akemba buluko doye sabu abi na fo bubu sisi awaikado economist mindo awaikado abife ka itado osirafe parce que ba ko politiki awaikado be tabulo mi ngay ko bi nangara dondo ndogo ko de strategela odigi akuma ka cha ako be kumbulu mana bombe ka nyashi mamima o de bubu sisi ka to Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ba tani flala be ko mami mbina norobla onake awaikado bubu sisi o de strategela bubu sisi ambido ni mena ko bi awaikado kwa tunne do pew bubu be mi bubu tara mi mundunge mbe ka flake soro pulgusu ndogo ikado ka fo Mali anga na folo perdira flaga kele mimbise bulla katimali sen boltu kan bubu de ma bubu yere bora to na kamana gay bubu be buli chida la ya wa ma ba bulo dugudu ni nyebela minum ba enfor sikata la de kabiri fleni galma bi ci nywana ko indi ye bubu ni ba sura tara ba so atia ya klibe bwe aymo jamana nugo ni woshite ndo ko bubu te muno fadrika bako ako ni jete mineke iba ka fo minya awaikado bubu kera ministre ka damne Ibrahim Boubacar Keita ka fanga damne en 2013 fo kana sia bibi 2018 août 2020 bubu ya gouvernement beke ka bantai bubu sisi ngo ala awaikado minye awafenja mambe mimba nofe sabu siga kembe ninjaina ka fo bubu sisi awaikado nyamili jugu asimbe ola wallahi temenengo ka boy na fulu mugu ko cheka ka sira jugu fe ikaro ka fo ko awaikado bubu anobe ofanana achama mbe minu yajira ka fo bubu sisi akunyi wari de faranyanga minya awaikado kunji taba wari nyire adagun cheka fo kasi adana premier ministerial wati mi anana sumelu buwe maiga anana kana awaikado honorable padirike bako ako ninja mi vle ne jeune afrique yajira ka fo ambe do mi na ikobi ma chaman da bali bana so bubu sisi akera premier ministre shira mi fe anata na chugumi ko ni kera so buye ka ma chaman da bali ba bubu sisi anya ka fo wati temenuna be
y'a jira k'a fɔ a ka fanga kɔnɔna na kosɛbɛ bi ye tiɲɛni min donna Mali kun ka b'a la Mali da tiɲɛni ɲɔgɔn ma don Mali a ma don an kun sabu min ye faali jugu a cayara Bubu ka waati de cɛmancɛ bolo in ka nɔɔni k'a gun ka na fɔ awai ka dɔ anw ka Kayi mara la ka yɔrɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na a bɛɛ kɛra awai ka dɔ Bubu Sise a ka premier ministre ya awai ka dɔ o de kɔnɔna na hakaja min ye lakanabaliya o sɛbɛkɔrɔ sinsinna Bubu ka waati de kɔnɔna na hali anw ka chef de file de l'opposition n'o ye Soumaïla Cissé k'u y'a jaso Tombouctou mara la awai ka dɔ a kɛra sababu ye Soumaïla yɛrɛ bɔr'o la awai ka dɔ ka na a ma bilen a ma ni suita c'est-à-dire que ko a ko kuma na sa an bɛ don min na ko bi nin bɛɛ kɛlen ka ban Bubu tilala ka kariya k'i ɲɛsin tɔnkelen min ma f'ale ka taa kɛ o i ka dɔn o ka représentant ye o de ye Soumaïla Cissé o ka tɔnkelen ye nka o ka conférence nationale min kɛra RD tɔgɔ la n'o ye 10e conférence nationale Bubu Sise a ɲinina ka dɛsɛ a ma ye kɛnɛ kɔnɔ sabu pulkusu Bubu kun dalen don kɔsɔkɔsɔ a terikɛ b'a ko a ko awa i ka dɔn fukisi kɔnɔ u ka bidon bɔli a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Bubu Sise ja a kun dan bɛ Niger Bubu Sise kabi a bi kalo saba bɔ bi min ye awa i ka dɔn Niamey Abidjan ani Golf jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Bubu kɔni bi yala la olu de ni ɲɔgɔn cɛ a ko Bubu Sise min filɛ nin a ka nin yala in di dɔwɛrɛ ye a kun jirala k'a fɔ min ye awai ka dɔn loi d'orientation militaire o nafolomugu min bɛ yen ni awai ka dɔn a senyɛr'o la ka se ka wuli ka gɛrɛ jamana faamaw na min bɛ se k'a to u bɛ se k'ale tɔbɔtɔ cogo min u bɛ se ka hinɛ ale la cogo min o de ye nin ye Bubu Sise ka maa dɔw kɔni bɛ yen chasse aux sorcières ko kuma o de bɛ olu da nka a ma kɛ cogo cogo Bubu Sise n'a kun sigira yalima n'a kun bi yan a bɛ kɛ cogo min na o bɛ ɲɛdɔn parce que ko ɲininkaliw kɔni bɛ kɛ bi Bubu Sise fasiri yɛrɛ filila k'a kɛ Bubu Sidibe sa o ayi Sise don Usain Bolt Sise don Usain Bolt a ka nin bolitigi ko ɲɛɲini fila yalima ko Bubu ma teliya a yɛrɛ ma wa nka a bɛ don min na ko bi Bubu Sise kɔni awai k'a dɔn a tan bɛ a diɲɛ don ka ca ko dɔn bɛ ko bɛɛ dɔn tɛ n dɔgɔ min ye Bubu Sise Bubu onzième parti ninnu ja jamana in kɔnɔ san 7 a y'a bɛɛ kɛ fanga in bɛɛ kɛ ha Bubu wa taara koyi a ka teli ni diɲɛ maa bɛɛ maa bɛɛ tila Bubu ɲini na wagati min o y'a sɔrɔ a ye Bubu taara o y'a sɔrɔ a bɛ fɔ Niger Bubu tɔgɔ in ka surun cogo ma a yɛrɛ ka teli ten a ka teli ten Bubu baba wa fɛn min yɛrɛ bɛ maanifin kɔni kamana gan baba e ka nin point ba ninnu ye mun ye an bɛ Bubu ko kuma na i bɛ na ni pulo ko kuma ye ne m'a fɔ n ka fara pulo la n ko pulo in ka maa ye mun pulo ko kuma kɛra o de bɛ baba bali k'a ka tiɲɛ fɔ mais mun pulo ko kuma kɛra point d'interrogation ba in kun y'a mun ye point d'interrogation ye mun ye i y'a faamuya o m'a faamuya ni pulo ɲinini don a b'a ka so a banna voilà maa bɛ nin fɔ i baba ma ne baba bɛ n kɔ koyi kabi ne baba bɛ n kɔ a mɛnna dɛ i dun ka kangari da n baba ye a ka bɔ n kɔ a bɛ n kɔ dɛ jama waati sera awa sera heure jumɛn bɛ yen 25 a sera dɛ kosɛbɛ a sera an tɛ bi taa in bila yanni Gawusu ka na n gɛn